Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Manandre. Ko jogodi. Jo fulangi ga makro dayre. Ko jogodi. Ko bashi tila. Bashi benna de. Ni jamana mangena ko di bashi benna. Jamana mangena donc jamana bana jabuya. Parce que gela bi jamana ka. Ni gela bi jamana ka toro bi se jamana donde ma. Voilà. Donc bashi be. Donc gela ni de mun da fara jumaye de. Ne rev ne yini ngabi. Gela ni de gute gela ni de. Da fara jumaye. Debu. Fendo bi kam. Ayi kamana gam. Imase ka nyele bo folo. Ayi toro siba. O debu. Abi bali ka fen chamake. Geleya e jume surota srala. Ni ka musaka tibolo ika kote keketa ika ke e manga e kanga joro mu fa ni mo fa abike geleya wodi adam fare on ten ya flabe de sable ni kote on ten ta flabe nega famula flabe ba geleya bi jamana ka de ko jamana ka essence sorobal nani kere dugu jamana diunka ya famusa voilà de tout ça mais bamano ko geleya ko here bamano ko geleya ko here voilà oui here bamano do côté o ba fote akma ele bamano e madala ndale no ala ne koroboro de donc bamano do côté ndale no ala ndale no ala akesho nyuma me fe ko refo sabula geleya ni ebe fe ka wori mara misali ibe sina tomala nam parce que bo sina tomala fi ka wordo mara ka moto san o te tienga o wori mara ti tagela de kundo ko ibe fe no munyo o ibe fe mi munyo sisan wase ka se ka moto insoro ni moto soro e ti bo sina tomala isi ko futol o te o toro baneya ne b'a fɔ ko kuma in bɛ ɲɛsin o taabolo sugu de ma i n'a fɔ san ka nin ko muɲu yanni ka to n ka nin laɲini sɔrɔ tubarikala donc essence sɔrɔ bali an ka muɲu ani essence ka sɔrɔ voilà o tɛ bon abila yɛrɛ bɛ nin ko in bɛɛ kalama a b'a kalama a b'a kɛ min bɛ sen na e yɛrɛ b'a kalama voilà ni kunu ye fɛrɛ caman fana fɔ nka ala ko tiɲɛ fɛrɛ ninnu ma ne kun minɛ kosɛbɛ n terikɛ ka bana dɔn ka bana fura foyi da la k'a sɔrɔ i ma fura ta a tɛ bana kɛnɛ o de kama ne ko fɛrɛ ninnu ma ne kun minɛ o de kama ne ka kuma jaabi o voilà ni so sisan ko an ka nin mun ye yanni ka o y'a ye ni an bɛ sira dɔn ni laɲini jɔnjɔn dɔnnen don sabula ne b'a dɔn ko sumaya bana de bɛ na nka ne taara joli fura ta o b'o kɛnɛya abada o de kama ne ko n ko ka nin gɛlɛya muɲu kuma dɔ an bɛ se k'a muɲu sabu se wɛrɛ t'an ye nka kuma ka ca na dɛ cɛ bamananw ko ji kɛlɛ de tɛ goniya ye ko n'i y'a wuli n'i y'a bila a bɛ suma bamananw ko tɛ dɛ ko n'i ye ji wuli n'i y'a bila a bɛ suma o ye tiɲɛ voilà an ka da ala la dɔrɔn an ka da ala la bisimila jigiyaw ma tiɲɛ voilà ye kuma faamu sisan ye ka kuma faamu gɛlɛya kɔni bɛ n ka jigiyaw ma tiɲɛ voilà ko ni gɛlɛya b'i kan n'i ja wulila n'i siranna n'i ma fɛɛrɛ k'a ti ɲɛ donc an kana ja wuli an k'a filɛ ji ɲɛmajɔ la voilà sabu sura hali sura ne ta tora sɔrɔ ne ye sɛgɛn min kɛ sanji nɔfɛ ne de b'a dɔn bɛɛ b'a dɔn e kelen tɛ o bon n ye mɔgɔw fana ye u bɛ sɛgɛn nka kuma dɔw tɛ da ɲuman gosi u tɛ sanji sɔrɔ a bila caman jɔlen don so tɔɔrɔ ka bon dɛ message min sɔrɔla filɛ e yɛrɛ ka kalan direct donc de la et dans le rang pour le carburant là c'est Mariam qui doit venir ale taara ran minɛ kɔrɔ ko ale tɛ ale sera ale ma ka n'a bɔra la taa sɔrɔ dɔ gabera na bisimila an ka taa ni babu ye an ka taa ni babu ayiwa Ablaye bi ye araba ye naam
octobre kalo tile 15 don san 2025 fasiribaw kɔni sɛbɛnni kɛ fasiri gafe kɔnɔ Ablaye nam an b'a lajɛ ka o fɛrɛ tɛ fɔlɔ kuma dɔw ɲɛfɔ mɔgɔw ka faamali sɔrɔ ko dɔw la amin ya rabbi l'histoire façon ka fasiri ale ko di o kɛn bɛ ka tasibila ye ka ɲɛsin sibi ɲɛlɛnni dɔ ma muso cɛsirilen dɔ min ni a b'a la ka baaraw kɛ ka se ka sɛnɛ b'a la ni bamayɛlɛmali sɛnɛfɛnw bamayɛlɛmali a b'o baara ninnu fana kɛ a cɛsirilen don ko la kosɛbɛ walasa sen yɛrɛ kɔrɔ ka se ka sabati dun ka fa yɛrɛ fana ka sabati esɔr mɔgɔw kɛlen don ka paraɲaba kɛ a kan tubarikala tɔnbɔkutu ni ɲɔnɔ ko jatigɛwale finitigiw ye wulikajɔ dɔw kɛ ka ɲɛsin jatigɛwale kɛlɛ ma o kɛn bɛ ka dantigɛli dɔw kɛ ka ɲɛsin o baaraw ma bagan misɛnw i n'a fɔ baw ni sagaw petit ruminant Ablaye olu ka bana min bɛ wele ko peste bana yɛlɛmata don i b'a ye k'a fɔ ko wulikajɔ dɔw bɛ sen na walasa ka se ka fura di baganw ma ka bana kɔn bana in ɲɛ nouvelle horizon yakuba katile y'a fɔ lafasatɔnw ka ɲɔgɔnkunba dɔ senfɛ Togo ko u bɛ se ka kuluba dɔ sigi min bɛ se ka janto sanfɛ siraka taamaw baarakɛlaw ka i n'a fɔ pankurunko baarakɛlaw ka lafasatɔnba dɔ sigi min bɛ janto ka hakɛw la o kɔfɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ cɛsiriw la walasa tajiko gɛlɛn in ka se ka ban u ka fɛɛrɛw la ko ka taji feereyɔrɔ dɔw n'o ye station service dɔw ye ka olu dayɛlɛ Ablaye o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko taba kɔrɔ ale bɛ Sikaso mara la dugu dɔ don Ablaye ko kɛlɛ farima dɔ tɛmɛna jatigɛwalekɛlaw ni donsow ni ɲɔgɔn cɛ yen nɔ l'indépendant a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Mali finitigiw ye sanfɛ mɔgɔjugu kelen dɔw kɛ ka ɲɛsin jatigɛwalekɛlaw ka dagayɔrɔ dɔw ma taji marayɔrɔ dɔw ani u ka marifakisɛ marayɔrɔ dɔw ma o k'u ye tiɲɛni caman don u kun taji naliko hukumu kɔnɔna na ko taji ta mobili dɔw kɔni sera Bamakɔ o ye mɔgɔ kɛra sababu ye ka lafiya dɔɔni na Bamakɔ nka ko marabolow bɛ halisa hakili ɲaami kɔnɔ Ablaye fura min ni a tali ma daga n'a jagoli ma daga an ka jamana kɔnɔ o ko tɔni 6 minɛna a jagoba dɔw la wari sugu la UEMOA la ko Mali jigiba kan ka sefa wɛrɛ 275,000 ka se ka o sɔrɔ san kalo 3 la namu ala ko yirana l'indicateur du renouveau asongo o ko sugujɔla dɔw sira dara olu ɲɛ jatigɛwalekɛlaw fɛ Indiliman i b'a ye fana k'a fɔ ko ka ɲɛsin kumakan dɔw ma kɔkan ko minisiri mun fɔ ka ɲɛsin Modibo Keyita ma a ka lasigi dɔw senfɛ Togo jamana kɔnɔ o ko a tilara ka yafa ɲini jama fɛ min bɛ tali kɛ tajiko gɛlɛya hukumu kɔnɔna na ko lakɔli karamɔgɔw banna ka taa u ka yɔrɔw la ka sababu kɛ tajiko gɛlɛya ye u ko ban nka est-ce que nin tɛ dɛsɛ de ye Ablaye sabula ni tajitigi i b'a kɛ cogo di a bɛ gɛlɛya nka olu ko ban ne b'a kɛ dɛsɛ de ye ayiwa nka fasiriba ye min fɔ an bɛ taa n'o ye o don k'u banna ka taa tajiko gɛlɛya kelen na ko jamana ɲɛmɔgɔ ye min latigɛ kunun ko indicateur b'a la ka ɲɛfɔli dɔ k'o sira kan i m'a fɔ mɔgɔw k'u ye a ɲini k'a fɔ k'u kɛlen don ka minɛn minnu dilan o ko jamana k'u dɛmɛ o minɛn ninnu ka se ka feere Niger ko jatigɛwalekɛla kɔrɔ 307 ancien terroriste hakilila kuma tilennen don o ko u ye olu ta ka don armée kɔnɔ Ablaye donc bɔra Bamacɛya la ala ka an dɛmɛ le républicain Mali la Ablaye ko
moteru koni langulana tajif foi tu kono foi te bulma fon kono ko bulma fen dugo koni mbalaka koni jijalije anga jate wali kala ko mo konna na arme be wuli ka jomuno na ko wuli ka jo chama ke ga nyesin jate wali kala ka daga do ma koron fe ani jamana chama chela les secours wili ale ko Russie la sigide min be en fait no ye Igor Gromyko o ka jira ka foko Mali ni Algérie ka kanka u ka geleya ka anyana ka uro ka chugula ka soro mo wore dama do ala nyono o ko jati wali kala mo ko jati ko lu fagara Bamako ya no ko fura minni atalima daga ko tonu woro ni kilo kemer fla nam able ko minana sugula ayu kurwoni mi no ye farafna nga fo jenga nyugo ko memba e sen andro sisra kan ni abike jamano to wala ko wala limi ko mesina nam o ko akunje to ko ne nyana samata sigo bulunga able la ini masawati ayu nimbe bala si debdo anta ku jenoy awketi ko tajigo gele na ko chambre de commerce et d'industrie mangantala kamme CMDT la ko war ko gela do kumbuka watina tanuna ayesi kono ko chesiri chama bala ka ke jega bala ko mo kono na jetka wala kele siraka bayi fana ka foko maître Amidou Diabaté lakina démocratie tout e ba dodo abla ko asoma ila mana so wadana kuna voltiri kuma boy ne ambomne bamana André non ni makoma kema ko yi mashide so bamana kuti oche no te babbe me e bi malaika chejugo yala ibi sa don bamana kuti ni bi malaika chejugo yala isa don ibodo oche oje emi regle Israël ma do direct tuwala ni yake ya malo ko fasiki chega jugo o iba banu de donge yek mo faw ni toro ni ka gele wala ibe la halami go ni o malo dundo ila wasre ba banu do wala no te ba mu to la ka temenire bo o le ontai mba mo to la mbale mine ka ma kon ka fama ma kon ka ke chuwe Hôtel l'Amitié Bodo. Agnesinendo Hortema. Agnesinendo Hortema. Droigning Soy. Abemi. Bozola. Bozola. Sur la rue de la Marne. Hôtel l'Amitié. Ada Lendo. Ambidon Mouna Nyona. Le 15 octobre 1977. Ada Lodone. Oui. Inauguration de l'Hôtel de l'Amitié de Bamako le 15 octobre 1977. Il devient le bâtiment le plus long et le plus grand de Bamako. C'est le bâtiment le plus haut de Bamako à l'époque. Il est venu, maintenant la BCA est venue concurrencer. Sinon, elle devient Sangaso Diamandjan. Tani Wolowula Dodo. Sangaso Tani Wolowula. Chambre Keme ani bisegini duru de Tumbakono. So Keme ani bisi ani duru. Il y avait un grand hall, une vaste piscine, le palace, le bar, le parking et les bâtiments annexes. Quel fait ni piscine faut coller. Voilà. Jimara rodo sake. Noniro. Rodo. Voilà. Donc le Ale Kabakuru Folo Blalendo, Moulibo Keita de fait, le 22 novembre 1963. Ah, Mourode a Baradamne. Mais Adaël Moussa de fait. Moussa Adaël. Voilà. Moulibo et Kabakuru Folo Bla. Adaël Kera Moussa Nyana le 15 octobre 1977. Allez au hôtel de l'Amitié, Adira Malima, Égypte ou ka président Koro Montogoye Gamel Abdel Nasser, République d'Arabes Unis, actuelle Égypte.
allait de nana en visite la Moribo fait. Moribo allait loger palais kono. Dunan jigi sol. Ale ko Moribo ma kuma ben jigi akuma dunan jigi oro nyuma te Moribo ko te. Ko anga badaya terigani kanona. Mi kandima. Bi hotel la belle ba jigi ni jigi mo asuri ba jiga kono. Avec mon Moribo Kobono, où était dernier baquet, l'hôtel de l'amitié entre les deux peuples. Et avant moi. Maintenant, président Gamel a foutu mina, à Taraka Jamana, visite Bana, Aya Boisirafe. Aleko, Moribo Makabu, hôtel Lindama. Et ben, Madame Fou, fallait que tu à la Badaya à l'académie. Fou fallait que. Les entreprises égyptiennes ou Chikanaya. Égypte on a entrepris que bon Égypte Kanaya l'ou de façon radio. Maintenant Mali société les mobiliers en bois ou l'ouba dafa. La guerre de 6 jours entre l'Égypte et l'Israël a fait arrêter les travaux. Quand on voulait commencer les travaux encore, le coup d'état de 1970 de Moussa Traoré sur Moribo a bloqué encore les travaux. Les travaux ont repris. Mais quand les travaux ont repris, ça se trouvait que Gamal Nasser Fana Tei. Maintenant, il y a eu une aide de la coopération de l'Allemagne pour financer les derniers travaux de l'hôtel. Ambi Watimina, l'hôtel est en taille. Parce que face au Desserako, il y a fait Kadhafi. Kadhafi a là-bas, il y en a Kabi. Il y a que 38 VIP. À travers les chambres, 191 chambres. D'offre Aïssi Soge, Kemeni, Bigon donné 38. C'est-à-dire que le président nous a obséqué sur Roma ou Bissaba, VIP. Mais malheureusement, Kadhafi n'est pas fatura. Hôtel Bolimbilamba, la 600 magnéso. On a l'imbamogoya, Nemna Moufoye. A Sangasogo Tani Wolowula, Keme Ani Wolowula. Dongero de Sumboba le Dogon, Bordeni. Tanoulanala. En tout métal Dongero. Quand nous avons l'école il y avait la boîte de nuit, le Dogon, au 177e étage de l'hôtel de l'amitié. Et 17e étage, on partait, nous, faire la boîte de nuit. À ce moment, à ce moment, voilà. Nous ne sommes pas le café. Kendra ni balfuire. Ah? Ngone balfugele kan nade. Ah. Quand même.